nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira kaselakaw fɛ yen ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 12 ma Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila nin ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw waati selen bi kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Farafina senandolantanba min bɛ wele ko Coupe d'Afrique des Nations CAN san 2000 sen ka se ka don kalata labɛnw ani a latimɛko ɲuman na jamana kɔnɔna la. Kunɲɔgɔn laban in na barosigiba dɔ kɛra musojɛkulu tɔnw fɛ walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ musow ye u sen bɛ se ka don kalata la cogo min na. Ninnu bɛna kɛ aw ka bi kunnafoni la kumaba dɔw ye ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma nin sanga in kɔnɔ Mariam Traoré fɛ. A y'aw bisimila. Bintɛnɛ janvier kalo tile 15 CAN san 2023 o daminɛna kabiri sibiri tɛmɛlen janvier kalo tile 13 Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Shaka Traoré ale bɛ kɔrɔkɔkaw fɛ yen. Kunnafoni minnu b'a bolo farikolo ɲɛnajɛ kun kan an k'o lamɛn. Sedantolanta bunagun kan farafina ɲɔgɔn kun bɛ ba ta ko bɛ sabanina na kɛnɛ kan Côte d'Ivoire a bɛ senna kabini sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 13 san 2024 la a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ sɔgɔmada in na ladala kunnafoni di kɛnɛ kan Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sekou Chel y'a jira ko baaraw tagabolo ka ɲi ka sini ɲɔgɔndan ma kɔnɔ. Maliden caman fana tun b'a fɛ ka na Korogo ka na senkɔrɔmadondoli la nka o ma se ka sira sɔrɔ ka don Côte d'Ivoire. Mohamed Danyogo, VOA tɔgɔ la Abidjan. Kabiri janvier kalo tile 13 Côte d'Ivoire jamana kan dolantanba in n'o ye Coupe d'Afrique des Nations ye o bɛ sen na. Mali samatasɛgɛw olu sen bɛ don kɛlɛ kɔnɔ n'o ye sini tarata janvier kalo o tile 16 maliden caman y'a ŋaniya k'u bɛna u jukɔrɔma dondo o de la sa car caman o de fara maliyɛnw fɛ ko o bɛ na nka u selen furancɛ la u ma se ka tɛmɛ ka sabu kɛ Korogo mara ɲɛmaw o la sa ale ye sɛbɛnfura bɔ a ka sɛbɛnfura kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ k'olu ye kibaruyaw sɔrɔ ko maliden caman kɔni u bɛ ka na samatasɛgɛw ka olu jukɔrɔma dondo ko nka u jigiyɔrɔ ko olu ma fɛn faamuya a la ko sabula kunnafoni min dira u ma ko de ye k'a fɔ u dama wa ɲɛgɛnw tɛ a yɔrɔ ni kari kofɔlen ma nka walasa u ka se ka sira d'u ma olu ka se k'a dɔn k'a fɔ ni maa minnu bɛ nalen u ye jatigila jɔnjɔn sɔrɔ o la o jatigila o bɛ se ka kɛ mun ye o bɛ se ka kɛ hôteliw ye o bɛ se ka kɛ hali mɔgɔw baara ye nka n'u ye jatigila sɔrɔ u bɛ se ka don wa ni o si tɛ ni u nana jukɔrɔmadondonni la ni dolan kɔni banna u ka segin u nɔyɔrɔnin bɛɛ la ka taa Mali kɔnɔ olu kɔni olu bɛ se ka yamaruya di o cogo de la ni maa minnu bɛ ka bɔ Mali la ka na Korogo u ka se ka don. Mohamed Danyogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Abidjan. Kanuko kun kan halisa an bɛ taa Bobo Dioulasso Burkina Faso kaw fɛ yen kɛnɛ caman labɛn. Kabini Coupe d'Afrique b'a ka Coupe d'Afrique yara ɲinata an b'a kunbɛn Bobo Dioulasso ka ye nisɔndiyako fan fɛ balontan daga o sigilen don dugu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na écran babaw kan min village kani ye o bilara terrainba dara o kɛra sugufiyɛba ye sanni feere caman bɛ yɔrɔ min dumuni sugu bɛɛ bɛ yen minifɛnw bɛ yen dɔnkilidalaw yɛrɛ bɛ tɛmɛ fana ka to ka dɔnkili la ale Masadiya ale bɔra a ka so ka na ɲɛnajɛ terrainba dara. Ambiance B, donc après le match, prestation d'artistes, c'est très chic. A kɛra bobokaw ɲɛna i n'a fɔ ni kani yɛrɛ bɛ jouer Burkina le Christian olu ka fɔta la. Kɛra comme i yɛrɛ Ivoire le quoi. Voilà, diverté a bi fɛngɛ géant kan. Non, comment te ambiance B, amini kɛra non, kɛra comme Ivoire yɛrɛ. Kɛra comme kan yɛrɛ jouer yan le quoi. Ivoire loti. Christian olu ka laɲini na Ghana to ka Cap Vert bugɔ nka a ma kɛ o ye a y'a dusu kasi. Non, Ghana match ni bon ne tun b'a fɛ problème mais ne tun b'a fɛ a kɛ cogo min na a fana ma kɛ ten quoi. Voilà. Burkina bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don sini Buwake étalon minnu ka bɔ fɔlɔ kɛ yɔrɔ min na o la n'u ye nin ko labɛn o bɛ sini fana labɛnna ten. An b'a senti ko mɔgɔw bɛ match in kɔnɔ n'o dusu yɛrɛ de déjà match daminɛman na ambiance min bɛ yen yɛrɛ ale yɛrɛ b'a yira ko ni étalon ta nana a bɛna juguya nin ye.
Bobo Julaso Coupe d'Afrique a Nusondia a Buenilo a kɛra i n'a fɔ a ballon bitana Burkina yɛrɛ le ni tu Ali du Wedrago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. VOA tɔgɔla Mohamed Danyogo Abidjan, VOA lasigiden Bobo Julaso Burkina Faso, Ali du Wedrago ani ne yɛrɛ Siaka Traoré, VOA tɔgɔla Kurugo ka fara VOA bara ɲɔgɔn radio so kan Albayan a kan bɛ kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan min bɛ kan kofɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen. Mali jamana kɔnɔna la bin tɛnɛ sɔgɔma finitigiw ka kunnafoni diso DIRPA ye barosigiba dɔ kɛ u ni kunnafoni sɛnsɛnnaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ san 2023 o lakanako lahalayaw kan. O senfɛ DIRPA ɲɛmɔgɔ Colonel Suleiman Dambele ye laseli kɛ ka taa kunnafoni sɛnsɛnnaw ma. Mariam Kuyate, VOA Bambara tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ, ale tun b'o kɛnɛ kan. Suleiman Dambele n'ale ye DIRPA ka kunnafoni di soba ɲɛma ye a y'a yira a ka laseliw kɔnɔ ko wurikajɔ caman kɛla Mali woromasiri taabaw fɛ san tɛmɛlen min bɛ maa lawasa. An k'a lamɛn. An sela ka finitigilakaw ka minɛnw san u ye. Defi filanan o kɛla mun ye juillet kalo tɛmɛnen a fɔla ko biennale bɛ Mopti caman yɛrɛ y'i ban ka taa Mopti ko biennale k'a tɛ taa Kasarantan kɔ. Sɔrɔdasiw sela ka biennale ni sécuriser fo ka ɲɛ. N'i ye sabanan ta o ye an ye kalafili mun kɛ n'o ye scrutin référendaire ye k'a fɔ ko scrutin sela ka kɛ ni dangariba ma kɛ a ko la. Je pense que o ye tare ye. Naaninan an ye courage ta kalo 6 kɔnɔ ka kangari da Nations Unies mɔgɔw ye u bɛ se k'an ka jamana bila cogo min na. Duurunan o ye Kidal mais bibi in na an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi Kidal ye Mali ta ye. Septembre kalo tɛmɛnen Burkina ni Mali ani Niger o ye jɔkulu dɔ sigi mun b'a fɔ Alliance des États du Sahel. O ye pour que lakana bɛ se ka sabati jamana saba ninnu kɔnɔ cogo min na. A kunnafoni di kɛnɛ kan DIRPA y'a yira k'a fɔ ko wurikajɔ minnu kɛla sɔrɔdasiw fɛ san tɛmɛlen ko yɛlɛmaba wɛrɛ tɛmɛlen n'an ma dɔ fara a kan an tɛ dɔ bɔ a la 2024 la. O hukumu kɔnɔna na fɛn fɛn ye recrutement ko ye a y'a jateminɛ k'a fɔ a bɛ kalo 4 bɔ bibi in na recrutement daminɛna. Mali ɲɛmɔgɔw finitigila ɲɛmɔgɔw u t'u hakili tɛ ko jamanaden minnu bɛna boli ka na recrutement in na malgré le contexte difficile, malgré que c'est une guerre et que tous les jours les militaires tombent, mais an y'a ye Mali sifilakaw u girinna recrutement in kan. Bibi in na Maliens pressés mais an b'a fɛ k'a fɔ Maliens ye k'an bɛ kɛlɛ mun na bibi in na kɛlɛ ni congolo de b'an da la. Kɛlɛ ni congolo b'an da la ici, mais nous sommes satisfaits de ce que nous faisons. Nous sommes satisfaits du combat que nous sommes en train de mener aujourd'hui contre le terrorisme. DIRPA ale ye Mali woromasiri taabaw ka kunnafoni di soba ye min bɛ u ka wurikajɔw kibaruyaw da jamanadenw tulo kan kalo o kalo san tɛmɛlen 2023 o de kun cɛlen filɛ. DIRPA ale kɔni ye Mali armée ka monter en puissance a ye o sɛbɛntiya. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Bayangara mara la walasa musow sen ka se ka don kalata labɛnw ani a latimeko ɲuman baaraw la kunɲɔgɔn laban in na barosigiba dɔ kɛra musojɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ kalata lahalayaw kunnafoni kun kan walasa ka se ka kunnafoni ɲuman jɛlen di musow ma u sen bɛ se ka ye kalata natɔ baaraw la. Tijani Wedrago, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro, ale b'o kunnafoniw lase an ma. Ko travaux IMO sifilakaw do wa cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ nin baara in kɔnɔna na. Fatumata Kulibali ale ye ɲɛmɔgɔ dɔ ye an y'ale sɔrɔ Bayangara Sescom da la u bɛ ka pavé da. Bon, ne ye ouvrier qualifié de n bɛ yan pose pavé de la dɔw bɛ na ni faraw ye an bɛ ka pose ɲɔgɔn fɛ. A bɛ kalo 2 bɔ ɲɔgɔn ko bɔ baɲumankɛ tɔnw kɔni kɛ bɛ ka Bayangara sifilakaw kɔni fara ɲɔgɔn kan jɛɲɔgɔnya baara in na wa u bololankolonw o tɛ bɔ a la.
Fatumata Kasogo ye maa kuma dogolen a ka fɔla baara in bɛ kɛ sababu ye ale bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ ka don nasɔngɔ na. An b'a dɔn nasɔngɔ dilan anw cɛ tɛ baara la an b'a dɔn nasɔngɔ bɛ ka i n'a fɔ ne dɔgɔnin fɛnɛ bɛ yen ne ba fɛnɛ bɛ yen an bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. Kama sɔrɔ lakanabaliya bɛ Baɲangara marabolo kɔnɔna na wa kɛn bɛ sababu ye maa caman kɛn bɛ k'u sigiyɔrɔ bila ka n'u sigi Baɲangara dugu kɔnɔ. Laɲini kun de Baɲangara sifilakaw ale maa kuma dogolenw ka se ka don ɲɔgɔn na baw u ka fɔla a bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn ni kelenya bɛ se ka nati. Parce que kabini projet in nana yɔrɔ min na ni dugu cɛra parce que projet ye lien caman de don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn dɔn. Baara in kɔni sinsinnen bɛ fɛn min kan o de ye ka jiboli siraw ka olu bɔ ka u saniya walasa ji bɛ se ka boli cogo min na n'an b'a fɔ o ma ko curage de caniveau ale ni ka pavew da yɔrɔ la yɔrɔ minnu ye yɔrɔ lakodɔnnenw ye walasa Baɲangara dugu kɔnɔna bɛ se ka jɛnya cogo min na. Baara kolo gɛlɛn don wa gɛlɛya tan tɛ. Bon actuellement an bɛ baara min kɛ o ye pavage da ye ka bɔ pavage la fana ɲamancɛw bɛ yen yɔrɔ furanw bɛ yen nɔ ni baarakɛlaw banana agents bɛ yen nɔ minnu b'u olu furakɛ. A ka ca sifilaka maa 200 bɔɲɔgɔnko ye mun bɛ ka nin baara in kɛ wa muso fɛɛrɛw kunnafoniko la. Aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw de la nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Aw bɛ se k'aw sɔgɔ VOA Bambara ka bɔlɔlɔsiraw kan Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Kunnafoniw ye filɛbɛrɛlitɔ min bɛ fanga kunna n'o ɲɛmɔgɔya bɛ Felix Tesi 6 ani 9 sɔrɔ. Fanga sɛnɛmatɔ n'o ɲɛmɔgɔya bɛ Moïse Katumbe bolo olu ye kan 20 sɔrɔ. An bɛ taa Sudan worodugu yan fan fɛ fitinɛ min bɛ u ka jamana kɔnɔ kunu kari duguden mɔgɔ 7 olu de nin bɔnɛna mugu fodon dɔ senfɛ mun kɛra n'u ka sanfɛ finitigiw ka wulikajɔ ye u ka dugudennin dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko Ali Yutaina n'a filɛ nin ye u ka Nil Blanc o gunkana la u ka kulu min sigilen don wulikajɔ kama ni marabolo kofɛlen in na n'olu ka wulikajɔ dɔ bɛnnen don u ka dugudenw lakanali kama de ye nin kunnafoni lase o kama finitigiw ka kumalasela ma ka gunkana dɔ la ko marabolo ɲɛmɔgɔ tun bɛ batonba dɔ kɔnɔ bɛɛ ye bajalan yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔli ko kura don ye n'u y'a wele nanzarakan na ko Journée nationale de la souveraineté retrouvée Sekukaw fɛ ni don ɲɛnamayara kunu kari u ka marabolo ɲɛmɔgɔw ani minisiriso min sigilen don musow denw ani denbaya o la tɔbɔtɔli kama VOA Bambara tɔgɔla Jeni Alibert ka bɔ Segu ale b'o kunnafoniw lase. Kabi janvier kalo tile 14 san 2022 fo ka se bi ma san o san Mali bɛ nin don lakurakuraya ka ɲɛsin a ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli don ma min ni o sɔrɔla ka sanga ni CEDEAO ale ni UEMOA olu ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin hɔrɔnya sɔrɔli ye. An ka campagne la Kidal wa an ka dugujukɔrɔ nafolo an se t'a la an se t'an ka diɲɛ foyi la ni fɛn o fɛn tɛ faransi arrangé o de tɛ kɛ wa k'an ka armée minɛ ka armée lafu donc an ka yɛrɛmahɔrɔnya b'an bolo an bɛ se k'an ka kɛlɛkɛminɛnw san k'a to an ma siri maa la Kidal an bɛ don cogo min ka d'an ye wa an ni maa min bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an b'an ka sɔrɔ k'a la maa si t'a imposer an kunna on a le libre choix de nos partenaires o de kosɔn an ka indépendance b'an bolo. Laji Sumano ale ye ngaraka ye min fana tun bɛ kɛnɛ kan ale y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi lakanako gɛlɛya o bɛ Segu yan ko ni jamana kɔnɔden bɛɛ san caman bɔ transition nana dɔw sɔrɔ dɔw datugura transition kɔnɔ donc fɛɛrɛ kan ka ɲini fana ye Seguka ye min y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi Mali ka nafolo o sirilen don jamana wɛrɛ la ko n'o tɛ yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli ale ka fɔla k'o tɛ ko sabatilen ye. Souveraineté yɔrɔ caman bɛ yen nɔ maliyɛndenw tɛ se ka taa ye fɛn caman bɛ yen maliyɛndenw tɛ se k'o kɛ k'a sababuya kɛ min ye sécurité ko bɛ Mali la Mali ma ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ totalement an bɛ wari min dunna n'o y'an ka mɔnɛ jamana wɛrɛw dabo o duni o fɛn na fo o mo Segu ka fɔ an bɔra alhamdulillah mi kɛnɛ min ka bi Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya kɛnɛ don a kɛmɛ k'an nisɔndiya kosɛbɛ sabu ka d'a kan an kun bɛ cogo min na fɔlɔ ani an bɛ cogo min na komi bi cogo kelen de o cɛ ka jan bi an bɛ se ka bɔ kɛnɛma an sago la an hakilila tigɛlen k'an ta yɔrɔ sɔrɔ k'a sɔrɔ degun t'a la waati tɛmɛnenw na hali an si so kɔnɔ an kun bɛ siran est-ce que dugu bɛ jɛ k'an balolen to wa. Nin don hakili jiginna a sigira malidenw ye wulikajɔ min kɛ ka CEDEAO ani UEMOA ka gɛrɛntɛ kɔn Jeni Albert VOA Bambara tɔgɔla ka bɔ Segu. VOA Afrique filɛ nin u ka jalatigiba min n'a sigilen kun don u ka gendarmerie a ka denbaya kɔnɔ tuma min na jɛkulu maramafɛntigiw taara bin k'a minɛ ka taa n'a ye Kayatu Traoré VOA tɔgɔla ka bɔ Washington.
u ye kin datugu fɔlɔ ka sɔrɔ k'a ka so lakori sanu k'a minɛ ka taa n'a ye lakana baarakɛla min ka surun polisi ɲɛmakɔrɔ in na ka sariya laseliw la AFP kunnafonidilaw ye a ye a fara kan k'a fɔ ko lieutenant colonel Evrard Somda welikura a ka so kɔnɔna de la Wagadugu burgansanw de fɛ Somda lakanaw la ne fanga bɛ sɔrɔdasi minnu bolo nin waati in na ye a yira k'a fɔ k'olu ye a janfa kɔkari Somda tun bɛ jɔyɔrɔ nin na kabini février kalo san 2022 waati la nka a ye a ka fanga dɔgɔyaliw lakɔlɔsi ne polisi 4 nin ka minɛliw ye a kɛrɛfɛ danaya baarakɛla ɲɔgɔn mɔgɔ 2 bɛ minnu cɛla kalo tɛmɛnen in na wele bilala a ma bɔgɔ jeninen kan sɔrɔdasi kiirikɛlaw fɛ ka kɛɲɛ ni sɛgɛsɛgɛliw ye janfa complot dɔ bilali ye sen kan nafolotigi fangatigiba Sansa Anselme Kambu ne a ka surun Somda la kosɛbɛ fɛnɛ welekura forobagundo lakana sɔrɔdasiw fɛ septembre kalo tɛmɛnen ninnu na kiiriso dɔ ye Rodongo do sogoma, VOA tabalen kan, VOA bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na. O bɛ kɛ dongo do tɛnɛn ka taa bila juma la, sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye, wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati. Ni VOA tabalen ye, a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan. VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na, farafina ale ni diɲɛ fan jɛkulu ye laseli kɛ bin tɛnɛ k'u ka jamanaden mɔgɔ 24 ni mɔgɔ 100 olu de fagara bande Gaza kɔnɔ kabiri kɛlɛ daminɛna u ni Israel jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ octobre kalo tile 7 ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiyara AFP ka kunnafoni di gafe fɛ bin tɛnɛ sɔgɔma Modibo Dambele Balawu juguman minnu bɛ senna Cisjordanie ni Bani Sirela dagalen bɛ yen ni a bɛ danbɔ Bani Sirela ani Liban ani Ameriki jamana ye gosili min kɛ ka ɲɛsin Yemen mɔgɔ murutilenw ma ni o ye Hutiw ye n'u kokɔnɔma donnen don ni Iran ye olu ka bagabagali mun bɛ ɲini ka dankari fɛ jikan tagama la kɔgɔji bilenman kan ye siranya ko ye mun bɛ kan ka mankan bɛ Israel ani Palestine ni ɲɔgɔn cɛ k'a lakalaya mɔgɔ hakɛ 250 ni olu minɛna dankarili in senfɛ 132 olu ni balawu a ye mɔgɔ 24 ani mɔgɔ 100 o de bɔnɛ ani na a fan caman o ye musow funankɛniw ani denmisɛnninw jate laban mun kɛra Hamas ka kɛnɛya minisiriso fɛ ni Bani Sirela kɛlen do k'a ye ko jatigɛwale jɛkulu do ni Bani Sirela Ameriki jamana ani farajɛ jamanaw ka kulu olu kɛlen k'u ye i b'a fɔ komi jatigɛ jɛkulu kabini mankan daminɛna balawu Bani Sirela ani Palestine kaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔ farala a kalaya kan tɛnɛndon muso dɔ fagara ani a dɔgɔyalenba mɔgɔ 13 olu jogira u ka dankarili dɔ senfɛ mun kɛra mobili la arahanana ni ale bɛ Bani Sirela camancɛ la Bani Sirela polisiw ka kuma la u ko u ye palestinien siganamɔgɔ 2 o minɛ wala de wasallam Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da maliden bɛɛ ye ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don kuma na an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don Ala ka bɛn sabati Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan Ala kira bonya kama sɔli ala rasul Komor jamanatigi sigi kalata kɔfɛ fanga sinematɔn olu ka cɛbɔ 5 ye laseliw kɛ ka jalaki bin kunun kari ka fɔ ko kalata jaabiw kɛra ni yuruguyurugu ye min ye sebagaya di u ka jamanatigi Azali Asumani ma ko jamanatigi Azali Asumani tun ye ala se ka kɔn kalataw ɲɛ ka fɔ ko siga foyi t'a la ko kalata sebagaya ye ale ta ye ne Janaba Lobo Traoré ka bɔ Kayi radio Kanimi a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya fɛrɛkɛ 4 bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Ekɔlidenw fana bɛ ka wuli kɛrɛfɛlaw la cɛ kuma caman caman ko kalanko tɛ ka ɲɛnabɔ foyi tɛ ka ɲɛnabɔ a bɛ ɲɔgɔn k'olu ka gɛrɛw fana banna o tɛ ban fo ka taa diɲɛ ban
cɛ Mali ka o tuma Mali kalanko ne ye jamana o jamana ye télé la ne ye Guinéen ye olu ka tenini wallahi blogini ye jɛmani ye tafini ye bulalama ye walima jipu ni ye bulalama ye kulusi ni ye bulalama ye cɛmanu bɛɛ la jɛna tigɛ maa bɛɛ ka écoleden ye kɔnɔ i b'o den fila tigɛ wuladani fɛ n'i ye min ko n'o jara i b'o dɔn i bɛ dɔ wɛrɛ dɔn nka anw da kɔmatakisi bɛ taa dozo fini ɲɛ koyokoyolen dɔ dilan ka t'o di denmuso ma i bɛ jateminɛ kɛ koyi u bɛ to ka taa ka zone na yan u bɛ to ka taa kɛ ne y'u la kɔrɔsi ko hali Abidjan yɛrɛ olu fana t'a cɛ kan olu ka teni bɛɛ ye kelen depuis a tɔgɔ de Layi Seku Umaru Tali ka tile o fini minnu kun bɛ yen nɔ n'o tun bɛ di o ka kɛlɛkɛdenw ma dɛ o de bɛ ka dilan Mali lakɔlidenw ye halisa. ko kelen na kɔrɔsi c'est vrai e ma kalan ne ma kalan ne ye paranti ye yɔrɔ jɔsi la mais cɛ an fana niveau ka ɲi ne écoleden dɔw yɛrɛ n ko ne bɛ min dɔn lakɔli maître dɔw t'a dɔn awɔ n ko kɔsa ne na dɔw ye to bulon kɔnɔ a ɲininkara ko qu'en pensez-vous ko nous qu'en pensons ne y'o lamɛn dɔrɔn dɔ y'a kɔrɔ fana ko cɛ ze tɛ ka circuler an ka ɲɔgɔn ka dabila wari tununa mɔgɔw la yɛrɛ yɛrɛ ze misɛnnin yɛrɛ de tununa maliyɛnw na. nin de ye dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw la min labɛnna Seko aw ka cɛjan Cheikh Chiro fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan kɔnɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.